actuellement déjà filɛbagaw an bɛ foli di bɛɛ ma mɔgɔ sigilen bɛ kan suit jamana in kɔnɔ yan Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ba Burama Bagayogo a den a n'a ka kalanden ani a tiɲɛ tabaga yiriko sira fɛ ani dɔnniko sira fɛ n'o ye karamɔgɔ Amadu Bagayogo bi an b'ale ka émission ta ko filanan kɛnɛ kan hakili la an ka fakɛ a n'a mɔkɛ ka fatulu kɔfɛ ni an sigi ko filanan ye fɔlɔ an y'a kɛ filanan fana an b'o kɛnɛ kan bi an bɛ dugawu kɛ Ala k'a don kulo kunnadi bɛɛ lajɛlen kulo la an bɛ k'a kɛ ka bɛn sunkalo min ma Ala k'a kɛ hɛrɛ ye bana mun fura bɛna fɔ a kɔnɔ Ala ka a furaw sabati a banatigiw ye yanni ka to an ka don sunkalo kɔnɔ walasa an bɛ se ka sunkalo in kɛ hɛrɛ ni lafiya la cogo min alors Amadu Bagayogo dansɔgɔni ko i fana ka kuma Actuel Media kan ka sabu kɛ i ka kuma ye waati ni waati ye donc n bɛ fɛ i ka foli ni tanu di filɛbagaw ma i balimaw ma kalandenw ma diɲɛ fan bɛɛ fɛ an bɛ sɔrɔ ka don an ka bi ɲininkali kɔnɔna la i dansɔgɔni. Ni ko Mayiga nin diyara n ye n bɛ foli lase maliden cɛman ani maliden musoman ma ka foli lase diɲɛmɔgɔ cɛman ani diɲɛmɔgɔ musoman ma min bɛ k'a lajɛ waati min kɔnɔna la o mana bolo tuguni ka foli di e yɛrɛ Mayiga ma n'i ka wulikajɔ ye n'i ka cɛsiri ye ka foli lase i yɛrɛ ka cameraman ma n'o ye lase k'aw bɛɛ lajɛlen dansɔgɔ kaniko nba. Amadu nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛna don émission kɔnɔna la donc n'i ye Burama Bagayogo ka du fɔ i ye yiri fɔ donc yiriko an bɛna émission daminɛ n'o ye n'a ma kɛ basi ye a tila ka segin k'a laban n'o ye tuguni donc bi émission an ye yiri minnu ta ka na bi k'i ɲininka i ka dɔ fɔ an y'a kan banafura b'a la kori yiri b'a la garisɛgɛ yiri b'a la bɛɛ b'a la na an bɛna daminɛ mun na o de ye nɔsuku ye nɔsuku yiri sugu jumɛn don a bɛ se ka mun dilan a bɛ se ka mɔgɔ dɛmɛ ko jumɛn ni ko jumɛn la Amadu Bagayogo n'a ma kɛ basi ye i dansɔgɔ. Ni ko Mayiga yiri o yiri kelen o kelen nafa b'a bɛɛ la Mali kɔnɔ yan n'i tɛ min dɔn i b'a fɔ i t'a dɔn nɔsuku nafa ka bon bi bi in na an ka bi kɛnɛya tagabolo la ka sababuya kɛ an balaka dɔw bɛ yen Mayiga u bɛ lajɔ ka taa se jiginni waati ma k'a hakɛ to lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo la den dacogo bɛ yɛlɛma f'a bɛ taa fɔ k'a bɛ kɛ opération ye mɔgɔ camanba de b'a degun kɔnɔ bi Mayiga ni dɔgɔtɔrɔw y'a f'i ɲɛna k'a fɔ ko k'i ka den dacogo ma ɲi nin waati in kɔnɔna la ko n'i ma farati a bɛ kɛ opération ye i tɛ dɔwɛrɛ kɛra Mayiga a bɛ taa nɔnsiku ɲini ka nɔnsiku tobi fɔ k'a mɔ ka nɔnɔmugu ɲini i bɛ sɔgɔma o sɔgɔma i bɛ bɔlini ɲɛ kelen ta nɔnsiku tobilen ji la ka nɔnɔmugu kuyɛri ɲɛ 2 k'a la Mayiga n'i ye tile 5 jɛ sɔrɔ a kan Mayiga den b'a dacogo sɔrɔ muso minnu lajɔlen n'u jiginni waati sera n'a bɛ fɔ k'a fɔ ko den position man ɲi a caman bɛ kɛ opération ye Mayiga k'i tanga ma foyi t'a kɛ ni nɔnsiku tɛ nɔnsiku de b'a kɛ tu t'a la ta t'a la n y'a fɔ cogo min na nin ka nɔnsiku ni nɔnɔmugu ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ to k'a min Mayiga tile 5 i b'a sɔrɔ a ka waati den b'a da yɔrɔ sɔrɔ. Nka nɔnɔmugu ma ɲɔgɔn ya nɔnɔmugu ye pour que a mili nɔgɔya bolo walima nɔnɔmugu yɛrɛ fana jɔda ye o dɔnni yɛrɛ kɔnɔna la nɔnɔmugu jɔda yɛrɛ de b'a la ten tɛ dɛ a tɛ n'a fɔ ko nɔnɔmugu ye a la tiɲɛ yɛrɛ nɔnɔmugu jɔda yɛrɛ de b'a la ani nɔnɔmugu yɛrɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye se ka to o la. Ayiwa basi t'a la k'an kɔni diyara ye kosɛbɛ donc ne kun ye an balakaw ta ye donc minnu ni u denw ou bien n'a y'a sɔrɔ ne bɛ jigin ni bolo kan ni a ko bɛ ka gɛlɛya dɔɔni donc ne bɛ olu ta ye karamɔgɔ Amadu an bɛ don ɲama kɔnɔ n'an bɔra ɲama la an bɛ taa baro la ka bɔ yen ka taa taba kuma la mais kelen dɔɔni dɔɔni an bɛ don kan dɔɔni dɔɔni n'Ala sɔnna walasa filɛbagaw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min baro ɲama ye yiri jumɛn ye Amadu surtout an bɛ ka don sunkalo min na nin sisan yala ɲama jɔda jumɛn de bɛ an sunbagaw kan. Ɲama nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni furudimi b'u la dumuni yɛlɛmalen ka gɛlɛn u tɛ lafiya dumuni na n'u ye dumuni dɔ dun dɔrɔn u bɛ tɔɔrɔ n'o b'i la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ ɲama den bɔ k'a susu k'a mugu bɔ ka tila ka nɛrɛmugu ɲini n'i ye galama ɲɛ kelen walima kuyɛri ɲɛ kelen ta ɲama den mugu la i bɛ o ɲɛ kelen o hakɛya ta nɛrɛmugu la k'a ɲagami ɲɔgɔn na an bɛ waati min na ko bi jabɛti ko ka ca ni jabɛti tɛ i la i b'a sukaro k'a la k'a lamaga ni a ye i b'a mugan dɔɔni ni jabɛti yɛrɛ b'i la i tɛ sukaro k'a la i bɛ to k'a mugan furudimi mana kɛ cogo o cogo Mayiga k'i to nin kan i tɛ sɛgɛn ka foyi kɛ i bɛ lafiya furudimi mana kɛ cogo o cogo ɲama den mugu bɔlen ni nɛrɛmugu faralen ɲɔgɔn kan i b'i ka hadamadenya kɛ ten tɔ i tɛ tɔɔrɔ sɔrɔ to t'o la taa t'o la Ala sigi sago. Awɔ. Amadu komi i b'a dɔn anw fɛ yan Bamakɔ yiri ko ma nɔgɔ yala mɔgɔw bɛ taa ɲama san sugu la yala sugula mɔgɔ ninnu ta ninnu fɛnɛ parce que dɔw b'a fɔ k'u b'a ɲagami dɔw b'a fɔ k'a bɛ kɛ cogo la yala an bɛ se ka an banma kama walima ni mɔgɔ min bɛ fɛ ka kɛ hakililatigɛ kɔnɔ o bɛ jija de jagoya ka taa kungo kɔnɔ ka taa bɔ ka na. Awɔ ni siga tɛ min na i bɛ taa ɲama yɛrɛ den san
Ni y'a den san ɲagamiti o la n'i nana yɛrɛ b'a susu ɲagamiti o la n bɛ se ka min fɔ o yɔrɔ la o b'a kɛ ɲama yɛrɛ den kana taa mugu san taa a den san i yɛrɛ kana susu so i ka a ɲagami ka n'o tɛ a dɔw la a caman u bɛ taa a si ni mansin ye ka taa furudimi tɔ juguya ye n'i y'a susu i yɛrɛ ka kolon na siga tɛ o la a bɛ kɛ ten tɔ awɔ baro fana ye yiri min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ a b'an balimamuso caman na n'u b'a wele ko allergie fɛn bɛ fɛn na n'a magala fari la dɔrɔn fari bɛ kisɛ u fari bɛ bamananw b'a fɔ bamanankan na u fari bɛ ɲugun fɛn fɛn mana na kɛ fari la dɔrɔn min ni fari tɛ bɛn ka kɔrɔ i b'a ye fari bɛ kisɛ hali parfum o ye minnu bɛ a fiɲɛ sama ye i n'a fɔ farikolo yɛrɛ ta farikolo bɛ kisɛ fɛn dɔ bɛ yen situlu walima tulu fɛn dɔ n'a magala fari la dɔrɔn fari bɛ tiɲɛ n'o b'i la mayiga t'o la tat'o la i bɛ taa baroburu bɔ k'a tobi k'a ko ka to k'a ji min allergie mana kɛ fari la cogo cogo farikolo mugu mana k'i la cogo cogo o b'o tɛmɛ i kan siga t'o la t'o la k'a tobi k'a ko k'a ji min ani mɔgɔ dɔw bɛ yen o farikolo yɛrɛ bɛ buran kan a bɛ kisɛ a bɛ buran n'o yɔrɔ min siɲɛ o bɛ kurukuru n'o yɔrɔ min siɲɛ o bɛ kurukuru o cogo kelen fana na i bɛ nin kɛ i bɛ yɛrɛ sɔrɔ. Amadu Bayo n diyara n ye kosɛbɛ halisa an bɛ Burama Bayo ka du kɔnɔ ɲininkali ta ko fɔlɔ halisa an b'o kɔnɔna la n'o ye yiri damadɔ an ye minnu ta an bɛna tila k'a laban ni yiri minnu ye tuguni fana bɛ yen halisa Amadu yiri tɔ ye fila ye tabakunba ani yiribaden ani tabakunba an bɛ fɛ i ka kuma olu kan yanni an ka don an ka émission ɲininkali caman kɔnɔ. N tabakunba nafa tɛ se ka fɔ ka ban n bɛ jɔyɔrɔ fila fɔ n tabakunba la a si ni si tɛ kelen mɔgɔ minnu bɛ yen ko juguya b'u kɔ mɔgɔ minnu bɛ yen ko dabali b'u kɔ ni i sigalen don i yɛrɛ la juguya ka bon i ka baarada la walima juguya ka bon i kan i sigiyɔrɔ la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ n tabakunba ladɔn ɲini ka jala ladɔn ɲini ka ninnu fila don ɲɔgɔn na mɛ kan k'a susu i bɛ to k'a k'i ka koliji la juguya sugu o sugu a b'a tiɲɛ ka bɔ hadamaden kɔ n tabakunba de b'o kɛ o ye fɔlɔ ye filanan an lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo don muso dɔw bɛ yen u b'u wele ko muso jalan lamɛnbagaw ka hakɛ to kuma n'a fɔcogo la ni e de kɛra o muso sugu ye ko i ye muso jalan ye i tɛ tu kɛ i tɛ ta kɛ i bɛ tabakunba bulu ɲini maa i b'a tobi i bɛ to k'a min n'i y'o min i bɛ bɔ o siraw kan i bɛ kun muso tɔ la i bɛ kɛ muso dafalen ye n tabakunba bulu bɛ b'o kɛ n'o tɛ a gɛlɛya bɛ mɔgɔ caman kan a ka furu la bi dɛ a gɛlɛyaba de bɛ mɔgɔ caman ka furu la bi basé tubabu furaw de kan ka taa secrets ni u bɛ jɔnko de sa n'i ye nin kɛ dɔrɔn nin tɛ se o ma kɔlɔlɔ t'o la foyi t'o la n tabakunba bulu ɲini dɔrɔn tu t'a la ta t'a la i k'a tobi k'a ji min i b'i yɛrɛ sɔrɔ awɔ i ko yiribaden fana nafa ka bon kɔnɔnabana sugu o sugu ma i kan k'e bɛ min dɔn e tɛ min dɔn yiribaden de b'a furakɛ kɔnɔnabana sugu o sugu e bɛ min dɔn e tɛ min dɔn n'a y'i sɔrɔ i kana tu kɛ i kana dɔwɛrɛ kɛ yiribaden ɲini dɔrɔn k'a tigɛ tigɛ n'i y'a tigɛ tigɛ i b'i a tobi i b'a tobi n'i y'a tobi i bɛ to k'a min kɔnɔnabana sugu o sugu a b'a furakɛ kɔnɔnabana sugu o sugu a b'a furakɛ an lamɛnbagaw fana ka hakɛ to an balimamuso dɔw fana bɛ yen o sin ka dɔgɔ sin fana a bɛ sin bonya yiribaden de b'o kɛ nka a bɛ sisi o de la n'i y'a sisi i bɛ basa ko tigɛ ka k'a la n'i ye basa ko tigɛ dɔrɔn i b'a ni yiribaden fana sisi k'a mugu bɔ k'a kɛ tulu la i bɛ to k'a mun sin na a bɛ sin bɔ ka taa sɔrɔ kɔlɔlɔ t'a la ala sigi sago. Amadu Bayo n diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli di bɛɛ ma émission dɔɔni kɛ an b'a kɔnɔna la donc a kuma bɛɛ tɛ se ka fɔ don kelen donc yiri an ye yiri duuru min ta ka émission daminɛ n'o ye donc nin y'o seli a kuncɛ yɔrɔ la an bɛ don an ka adamadenya yɛrɛ ɲininkaliw kɔnɔna la n'o ye mɔgɔninfin bangedon an fakɛ n'an mɔkɛ tun b'a fɔ yan waati bɛɛ a su ni tile mɔgɔw mago b'a la ka na se mɔgɔ n'i bɛ fɛ ka taama la i kan ka wuli cogo di i kan ka wuli waati jumɛnw la an bɛna don min fana kɔnɔna la Amadu bangedon yiri n bɛ fɛ n ka daminɛ o la k'a daminɛ dimanche la ka taa bila ou bien fɔ cogo di i y'a daminɛ don o don la yanni ka a kunɲɔgɔn se bɛɛ bɛ taa o kɔnɔna la bangedon yiri fana ma a ka ɲi a jɔyɔrɔ ka bon hali cɛkɔrɔba san 70 bangedon yiri koli b'i nafa a b'i concerné i mana kɛ min ma jɔn jɔ ye ni i koli ka yiri la ma i bɛ sabati sɔrɔ i ye dimanche min fɔ an b'a daminɛ dimanche la n'i kɛra dimanche ma den i ka yiri ti dɔwɛrɛ i ka yiri ye ntɔn kɛ bi
ntonke kuru wolonfila i b'a ɲini k'a ko koko wolonfila ni koko wolonfila dafala i bɛ taa ɲaga fili ji la jumasi ye don nafamaba ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma mɔgɔ minnu bɛ yen m'a fɔ ko don tɔw bɛ yen ko furu ti k'a la dɛ mais Mayiga n'i ye dimasimamuso sɔrɔ furu la Mayiga a bɛ nafa denmuso min sɔrɔla dimasi k'e k'a sɔrɔ furu la a donna du o du kɔnɔ gɛlɛya tɛ yen a donna du o du kɔnɔ sabati bɛ yen wa fana den ɲuman b'a fari la k'a d'i ma o ti wuli o ti yɛlɛma o ye dimasi ta ye n'o bɔra an bɛna ntɛnɛn na ntɛnɛnmadenw fana ye mɔgɔ garisigɛtigiw ye nka u ka ko laban ti a la u bolo ntɛnɛnmadenw ka se k'i ka ko ɲɛ sɔrɔ siri ni garisigɛ cɛn minnu bɛ k'i la k'u bali i ka sabati sɔrɔ i ka hadamadenya la n'i ye ntɛnɛnmaden dɔrɔn i bɛ si ladɔn ɲini n'i b'a ɲini i b'a tigɛ ni wɔlɔsɔ ye o de nafa ka bon a tɛ i n'a fɔ ko n'i y'a tigɛ ni i bolo ko basi b'a la dɛ nka min nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ ka dɔnti wɔlɔsɔ siri dɔnti na k'a tigɛ n'o ye walima ka wɔlɔsɔ siri fɛn la k'a tigɛ n'o ye o de nafa ka bon i b'a tigɛ k'a kɛ kuru wolonfila ye a bɛ koko wolonfila fɛnɛ ni koko wolonfila dafara i bɛ hami d'a kan i bɛ taa bila ji la o ye ntɛnɛnmadenw ta ye n'o bɔra yen tuguni an bɛna tarata la tarata fɛnɛ a nafa ka bon tarata ye cangɛrɛbajɛ ye cangɛrɛbajɛ kuru wolonfila a bɛ tobi ka koko wolonfila ni taratamaden y'o kɛ o fɛnɛ bɛ sabati sɔrɔ a ka hadamadenya la n'a bɔra yen an bɛna araba la araba fɛnɛ ye don belebeleba ye o ye cangɛrɛbabilen ye i yɛrɛ fɛnɛ kɛra sinbo ye o ye cangɛrɛbaden ye Mayiga n'i ye araba ta k'a jateminɛ Mayiga don si tɛ don gansan ye hadamadenw bolo nka diɲɛ kodɔnnaw bɛnna mɔgɔ minnu ka faamaya kan ka bɛn mɔgɔ minnu ka sabati kan n'a fɔra faama naloma ɲɛna a b'a fɔ ko waritigi de don mais mɔgɔ sɔnna mɔgɔ minnu ye jama bɛ mɔgɔ minnu bolo mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye mɔgɔ ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ kɛ mɔgɔ sabatilenw ye olu ye arabamadenw ye awɔ arabamaden Mayiga kɛmɛ sara mɔgɔ min bɛ to ko a la a man ca dɛ faamaden de ye arabamadenw ye fama faamaden de ye arabamadenw ye olu ka yiri de ye cangɛrɛbabilen o fɛnɛ ye kuru wolonfila ye a bɛ tobi ka koko wolonfila n'o fɛnɛ ɲaga bɛ taa bila ji la n'o bɔra yen an bɛna alamisa la alamisa ye sunsunifin ye sunsunifin kuru wolonfila fɛnɛ a bɛ koko wolonfila a ɲaga fɛnɛ bɛ taa bila ji la n'o bɔra yen an bɛna se juma ma olu fɛnɛ mɔgɔ caman b'a fɔ jumamadenw siga foyi t'a la u ka ko ka girin ko dɔ bɛ kɛ mɔgɔ dɔw la ten ka tɛmɛ ni a kun jɔla jumamaden na i b'a fɔ k'a ye ko filimu bɛ kɛ kobaw bolo gɛrɛgɛrɛ la u ka ko a man teli ten olu fɛnɛ ka yiri de ye jala ye jala wolonfila minnu fɛnɛ suma tɛ se ɲɔgɔn ma jala minnu suma tɛ se ɲɔgɔn ma kuru wolonfila u bɛ don daga kɔnɔ fara wolonfila k'o kɛ daga kɔnɔ ka a tobi k'a koko wolonfila fɛnɛ o ye jumamadenw ye n'o bɔra yen an bɛna samedi la samedimadenw ka yiri ye yiri min ju bɛ ji la ye yiri min bɛ yen n'a ju bɛ ji la samedimaden ye den dawulama de ye samedimaden fɛnɛ ye den ye u ka garisigɛ ka bon nka n'u ma k'u ka yiri la u ka ko bɛ to filan n'u bolo yiri min ju bɛ ji la a kɛra yiri sugu o sugu k'a ju de bɛ ji la i bɛ kuru wolonfila tigɛ o la k'a bila daga la k'a tobi k'a koko wolonfila fɛnɛ o ye dɔgɔkun ta tɛmɛnen ye awɔ kan Amadu in diyara n ye kosɛbɛ dɔgɔkun tile wolonfila ni ye a bɛɛ kolo yiri dilen n hakili la Actuel Media sanfɛ ne bɛ sɔn ka kɛ yiri ninnu diko 4nan ye walima diko 5nan ye mais mɔgɔw ka lamɛnni waati tɛ kelen ye mɔgɔw ka faamuya tɛ kelen ye a bɛ se ka dɔ bɛ cɛkɔrɔba ta faamu mais i b'a sɔrɔ Amadu ka kuma fɔcogo bɛ o tigi sɛgɛn walima vice versa cɛkɔrɔba fana ta o cogo la donc an bɛna taamadenw ani mɔgɔ ni Ala ye se k'i ye i bɛ fɛ ka so jɔ i tɛ fɛ ka gɛlɛya sɔrɔ soko kɔnɔna la donc a ko bɛ ka kɛ nɔgɔya kɔnɔna la donc i kan ka soko ju tigɛ don jumɛn an ka farafin jate la i da so. Mayiga nin ye an fɛ yan farafinna kɛrɛnkɛrɛnnenya ma Mali an kana n ka laadala ko bɛɛ bila a bɛɛ tɛ nkalon ye dɛ Mayiga tagama don de bɛ tagama la don bɛ don na Mayiga n'i wulila la ka taa tagama la i pase bɛ bila ɲɛ i bɛna so seba t'o la tagama yɛrɛ la tɛmɛ tɛ min na Mayiga n'i bɛ fɛ ka tagama kɛ tagama don yɛrɛ de ye ntɛnɛn ye n'i wulila ntɛnɛn ka taa fɛn ɲini na Mayiga ni fɛn bɛ sigi so awɔ don bɛ tagama la i n'a fɔ i bɛ ka fɔ cogo min na don bɛ furu la farafin kalo fɛnɛ
a tile 4 ni wulila ka taa tagama na do be uniforme sigi farafinkalo a tile 8 ni wulila ka taa tagama la kana a do uniforme sigi farafinkalo a tile 14 ni wulila ka taa tagama la fene uniforme sigi tagama do ni ntene ani bi comme amé wati mo sa avion bi taw ni fon bi ale ni iga bi be ben mercredi ma e ko ni ga bo ko du ko no ka ti tere do fe ntene do ka bo ko du ko no fe kama wala ka to ma ko no nyefe de ko ni wala bi ga voyage ta ko ni tagama sira ta ko ni ntene do ko du ko no ma ga ni oke ma ga ni fe ma sigene o fo ambalma fe no e mu mutaw ko fe ka ta fe ni ke wo wuli do ni ma de ntene ala sigi sawo awo sojo ko awo sojo fene maiga dongo be sola yaro an fe ano krengere nyama malila dimashi don ti bara maiga soju ko rotiga dumi dimashi ka soga sojo ki bulu jimi ka sojo sabati ibulu maiga ibu ko la dimashi do bi ga soju ko rotiga atena fo ko ni dongan sana ni yake gere menani dombe na maiga eti ka sogo itanya so tuguni katla tuguni ko fo ambalmoy mo chama me teresa ika teresa ika santugo don maiga mo do be no kono gane bo wuli katuka terrain firi kono gane dola ina fo jurujugo bo wuli kono gane ni bi ma ya teresa ko mo bulu maiga kana kono bato kono gamba to ko ka teresa ni kono gamba to ka teresa maiga wallahi kono gan kelen bi bla iba feri siga to la tiwi o fo fan be fe mo kono ganu ga suma maiga mo ka jeti mere mo be ki kono gane teresa kono gan bi to kono la go terengele fi almi ajo ka banga ka etaji iba feri o kono gan kelen fene de kama iba feri ni mo kono gan sini man wa ka tereng ni sego de mi ukai kana kai kala bla kana mo kono gamba to ka teresa ka fe bita ke sigoro nya ke sigoro kono gambi bo ro kana wala kono gambo terengele mi bibu o ti yana ala sike sago yawo rama di njara ko sobe idda ko munase yondo me ibora kono no e musu ka fudu sila tama ko do ami do kono nyanga to anga se musu tire la kalima parce que musu tire mawbe che tire mawbe bi ame fa emission ngona nga do bele kono parce que hangila ni emission labay action media sanfe nyana nga do sungolo kono 2026 sungolo la la son o che maiga wati de be furula mogo do be no dum mana ci kuna dron o wulite nga tabo muso na fe furula o dum o te furu ka ci go furu ke do nyuma kata sur la kalote dibila oui alamsadi ni bi bo muso na fe furu tagama la dron a furu tagama sala bla alamsadu ka ba no fe mais mo yama he bibi na mo ci mo no o ba to fod no sila ko te baraka do o ba ansoro so anga nga tabia ba bla ka foko ni donte ni bi bo muso na fe furu la maiga do ni ma iba jugoro te alamsa do ni furu tagama sira do sebe kan foy wo fene ni be woro kla furu bole ko woro klali o do ni ma de fene jumashi wana ko kla dota woro kla dota ko kla a do ni ma fene de dimashi me ka bo muso no fe ka fo iba furu ibi jija yuba no fe alamsa do mais c'est un boli no fe amadi me fe ko yo fara ko sa boli no fe o juma ina fo ay dum na ka chiri muta muso fe donc o do go walma parce que do be ngali e be ngali woro beta ani furu e lati woro ibi bo muso no fe ni bo mo bla ka ta muso nini amaso fe o do ni alamsai o do ni ma de alamsai ko fo fina ambawe munu fene do nubu ko denga ko wakla walma nubu donga woro kla o ko jija ka ke alamsa do na fe jumasi do na fe jumasi de fene o do ni mai alasi anga fara fina tasrala alasi sawo awo ni jara ko sobe amanto la do on ka do tele ko kon nala che tele mo wani muso tele mo agilla an fa agilla jigina comme bi e ba no labi donc ko be a burushima ko na tin kan ni amali me fe ga mo sigi tun ka fle wo agilla jigi ya muso tele halna ma tele mo be fo metele la kari parce que wodi na fa ko bo sobe ambe ka o chen o ni maiga siga fo tala ni mo ko tele ko ti chen fo ko yere ti chen tele tan ni mo mo fe ko
cɛ terima tɛ yen nkalon tigɛ cɛ terima ka ca ni muso terima ye nka tere sugu n'a y'i sɔrɔ i ti dɔwɛrɛ kɛ i bɛ toroba bulu ɲini ka cikɔrɔ ɲini i bɛ cikɔrɔ dɔn wa m'a faranfasiya an lamɛnbagaw ye mɔgɔw ka faamuyali cogo tɛ kelen ye buguso kɔrɔlen wala buguso kɔrɔlen i b'o o bugu wala i bɛ karata in i b'olu bɔ ka fara toroba bulu in kan k'a don daga la i b'a ko maa i ka muso tere mana kɛ cogo cogo a bɛ tere lakari cɛ tere mana kɛ cogo cogo a bɛ tere lakari n'i ye cɛ i b'a ko koko 3 n'i ye muso i b'a ko koko 4 tere sugu maa i ka nin b'a lakari k'o di an lamɛnbagaw ma Amadi njara ya kosɛbɛ nka farafasiyali halisa o yɔrɔ na donc ni tere bɛ muso min na donc muso cɛ de kan ka yiri in ko la walima muso yɛrɛ de bɛ yiri in ko muso in cɛ de bɛ yiri ko muso in cɛ de b'a ko n'a fana bɛ cɛ la waati ɲɔgɔn dɔ de b'a ko n'a fana bɛ dɔ in na fɛnɛ cɛkolen de b'a ko voilà donc ko baasi tɛ njara ya kosɛbɛ Amadi ka téléphone numéro walisa donc a bɛ ka tɛmɛ vidéo duguma donc an ɲɛ b'a la ani téléphone numéro 2 ni kuma caman o bɛ kɛ a dɔgɔkɛ bolo donc o fana bɛ ka tɛmɛ n'o de ye 77 66 69 32 filanan o ye 75 17 08 44 donc ni mɔgɔ min wele ni ma Amadi sɔrɔ n'ala sɔnna i bɛ a dɔgɔkɛ sɔrɔ n'o ye Modibo ye donc n'o ye téléphone ta ci min bɛ yen a b'a lase Amadi ma aw dansɔgɔni ko kana Amadi Amina duba kɔnɔ kow ka ca kan sinamusomaw bɛ yen sinamusomaw bɛ yen bon hali balimadenw k'a fɔ ko u ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ a kɔnɔna gan bɛ mɔgɔ caman na bi u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min parce que a tɛ si la k'a fɔ k'i bɛna kumalasigi kɛ k'i bɛna fɛn kɛ bon ça a kɔnɔ kow ka ca quoi mais i bɛ se ka mɔgɔw kunkolo buguni to dɔrɔn ka ko dɔw kɛ ni Ala y'o dugawu jaabi bolo i b'i sago sɔrɔ. I ka so la o ye tiɲɛ Mayiga an b'a fɔ bi in na an ka du n'i y'u sigi 100 o 100 bɛɛ ni kelenya bɛ du min kɔnɔ a bɛ 5 de kɔnɔ n'o tɛ 95 a tɛ yen e ka du kɔnɔ kan sinamusomaw kɔrɔ ni dɔgɔw balimaw u tɛ ka se ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ n'o y'i sɔrɔ ti dɔwɛrɛ kɛ dɛ kɔnɔ dɔ b'an fɛ yan ko tu sɛni i bɛ tu sɛni ɲini k'a sisi k'a mugu bɔ nka n'i b'a sisi kana taa sisi essence la kana taa sisi pétrole la kana sisi gasoil la i b'a kɛ faga kɔnɔ awɔ k'a sigi tasuma kan tasuma k'a jeni fo k'a sisi ni tasuma y'a jeni k'a sisi i b'a mugu bɔ ka mugu in kɛ tilayɔrɔ 2 ye tilayɔrɔ 1 i b'a kɛ ba cɛncɛn na tilayɔrɔ 1 i b'ale mara i bolo i bɛ ba cɛncɛn ni tu sɛni ɲagami e min bɛ du ɲɛmɔgɔya la ne ta ye du ye i bɛ ba cɛncɛn ni tu sɛni ɲagaminen i b'a ta ni mɔgɔw bɛɛ da la i b'a k'i ka bulonda la n'i ka dudenw ka sabati tɔgɔ ye n'i ka dudenw ka bɛn tɔgɔ ye i b'a siri du donda la mɔgɔ bɛ nin kɔsago ne ka du kɔnɔ ne bɛ fɛ u bɛɛ ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ u bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ i b'a siri du donda la muguma tɔ min to yen i bɛ to k'a kɛ na la dɔɔni dudenw ka jɛ k'a dun n'a ye k'a duden bɛɛ bɛ ɲɔgɔn minɛ a bɛɛ bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ tu t'o la ta t'o la tu sɛni de b'o kɛ ala sigi sago. Amadi njara ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma ka foli di filɛbaga bɛɛ ma émission kɔnɔna je pense que a nafa ye nin de ye fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ tubabuko ye olu ye farafinko de ye a ma se i ko o ɲini yɔrɔ jan quoi i y'a mɛn donc Baburama y'an dege o de la a y'an kalan o de la Amadi an bɛ segin ka na halisa bagan damadɔ bɛ yen an y'o fana ta n'o ye woronin a gɔnnama don o tɛ voilà donc lamɛnbagaw ni filɛbagaw ka laɲini kɔnɔna de la donc an ye nin question ta ka na n'o ye ani sama an ma deli fɔlɔ ka kuma sama fana kan émission kɔnɔna la donc ni bagan 2 de b'an bolo ɲina zena ni émission kɔnɔ woronin jɔda jumɛn b'a la an ka adamadenya kɔnɔ a nafa ye mun ye donc ani sama fana sogo dunni kɔfɛ ani a ɲi filili kɔfɛ sama bɛ se ka mun nafa lase Mayiga ye nin fɛn 2 fɛn fɔ nafa bɛ nin bɛɛ lajɛlen na kɛrɛnkɛrɛnnenya ma woronin Mayiga mɔgɔ dɔw bɛ yen den murunen don kojugu den bɔlen ka muru a bɔlen t'a yɛrɛ la a galabu fagalen don a dɔgɔnin ta dɔgɔnin n'u y'a minɛ dɔrɔn u b'a tereke duguma ten ka den kolo don an t'a kɛ kɛlɛko kama nka ka den kolo don den kolo ka sinsin hali e mɔgɔkɔrɔba ma a ka se ka sinsin i ti dɔwɛrɛ kɛ i bɛ woronin kolo ni kolokolo ɲini k'a don daga la Mayiga k'a tobi i ka den ko n'a ye k'a ji d'a ma n'i y'a k'a ni den n'i ye den de ko n'a ye
ani mɔgɔ kai ai kunamana ye maiga kolo ti sa kolo la awo abi den sigidi ani kolo marabagaw fe a faga ka ke ba ni awo woni ani yilo be ko kolo ka do dagala maiga ka tobi to ka den kunai abi den kolo do abi den sabati abi den resinsi fembela ali mɔgɔ kɔrɔba ni mɔgɔ kɔrɔba concerné mɔgɔ mun be ni garabu faga bula nu garabu fagalen tɛ nin kɛ i bi yɛrɛ sɔrɔ sama fɛnɛ bo nafa b'a la nafa bɛ sama la kɛrɛnkɛrɛnya ma sama bo nafa belebeleba de b'a la mɔgɔ minnu be ni u garisɛgɛ bɛ kɛ jelisira la bana ya jelisira bana siga ka ca yiri dɔ b'an fɛ yan ko jimi jama i bi jimi jama ɲini ka a tobi ka to ka sama bo yɔrɔ ale kurukurulama de don samabo a kurugurulama de don ni ye samabo ye i b'a a bɛ mɔn ka kurukuru ɲɔgɔn kan ni i ye jimi jama tobi i bi samabo dɔɔni kari ka kɛ a la bɔlinin kɔnɔ jimi jama tobilen ji la bɔlinin kɔnɔ k'a sɛnsɛn i bi to k'a min jelisira la bana sugu o sugu ma i ka samabo ni jimi jama de b'a furakɛ k'o d'an lamɛnbagaw ma wala falaki la kɔni Amadi jara ye kosɛbɛ i da sɔrɔ ko an bɛ segin ka foli di Mali sa ani émission bɛ YouTube kan a bɛ TikTok sanfɛ Amadi Bayo ka page a bɛ bila o sanfɛ wa Baburama kanubagaw ni Amadi kanubagaw fɛn fɛn bɛ yen donc yamana bɛ bɛɛ bolo i ka vidéo in ta i k'a bila i ka page kan i k'a bila i ka Facebook sanfɛ nka i kana téléphone numéro la tunu i kana Actuel Media ka logo la tunu parce que o de ye émission ninnu sariyaw ye donc ko o foli kɛ bɛɛ lajɛlen na TikTok kɛla fɛn fɛn bɛ k'an su nin waati in na k'u bɛɛ dansɔgɔ k'u ni ko k'u bɛɛ bonya bɛ émission na donc Amadi an bɛna halisa an ka farafinna fɛn dɔ bɛ yan denkɛso bon a bɛ se ka kɛ a bɛ jamana wɛrɛ la mais farafinna yan fan fɛ a ka ca yan kosɛbɛ a kɔni ma ca an ko dɔ jamana kan n ka information na o ko tɛ k'a tɛ yen ka caya mais a bɛ anw minnu fɛ yan c'est à dire anw kan ka minɛ cogo di anw kan ka mɔgɔ jumɛn dilan a la yanni ka to a ka tunu parce que ko bɛ ka tunu ka taa fɛ dɛ bi bonya ko bi n'i mago sera denkɛso ma f'i ka moto boli ka bɔ kilo 10 kilo 20 Maiga intɛgɛnso nafa ka ban a ka nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ nka n bɛ n da se tigɛnso nafa ma an balima minnu bɛ yen n'u bɛ jago kɛ an balima minnu bɛ yen n'u bɛ jama ɲini butigitigiw ekɔlisotigiw sociététigiw mɔgɔ k'i mago bɛ jama la jama kɔtigɛbali tigɛnso de a sababu bɛ tigɛnso de la Dingɛw t'i jɔ tuguni a ka jama ko t'i jɔ ten wa fana a tɛ kɛ jama kunnankolon dɛ awɔ kana butigi kɔnɔ ten nin ye joli ka tɛmɛ walima kana i ka yɔrɔ la nin ye joli ka tɛmɛ a tɛ kɛ ten ni min nana ne bɛ bɛn fɔ la i bɛ tɛgɛ bukuri ɲini ka finikisɛ ɲini ka tila tuguni ka taa an ka yiri min bɛ yan n'o ye ngunjɛ ladɔn k'ale tobi n'i y'a tobi i bɛ ninnu fara ɲɔgɔn kan ka ngunjɛ ladɔn in a tobilen ji furufuru a kan k'a ɲagami n'i y'a ɲagami ɲɔgɔn na e mɔgɔ min bɛ yen ni e bɛ jago la e mɔgɔ min bɛ yen ni e bɛ jama ɲini na i bɛ ntigɛɲɛ mugu ni gunjɛ ladɔn tobilen ji ni finikisɛ in faralen ɲɔgɔn kan i b'a ɲagami ɲɔgɔn na k'a da tile la a ka ja n'a jala ni dugu jɛra ma i ka to ka finikisɛ in k'i tigɛ kɔnɔ k'i hami d'a kan n'i ka jamako n'i ka garisɛgɛ ko tɔgɔ ye i k'o siri ma i ka jama ti jɔ k'o da ɲɔgɔn na a bɛ seri feere yɔrɔ la ni sira min fana bɛ marché a bɛ se ka se awɔ sira min bɛ marché fana a bɛ se ka seri yen na ni e yɛrɛ kɔni ka garisɛgɛ ko tɔgɔ ye i ka yɔrɔ ti jɔ k'o da lamɛnbagaw ma balaki la Amadi kɛyɔrɔ ko la walima yɔrɔ ko la an bɛna a kun cɛ niveau min na o de ye baji kɔnɔna walima baji dagolo yala o fana an ka farafinna fɛn dɔw fana bɛ se ka dilan yen walima o fana jɔda jumɛn bɛ an ka ɲɛnamaya kɔnɔ mun tɛ koli gansan ye kosɛbɛ baji nafa ka bon min tɛ koli gansan ye kɛrɛnkɛrɛnnenya ma baji kanga Maiga ka n bɛ se k'a fɔ ka hadamaden yɛrɛ réinitialiser dabali o dabali b'i kɔ i ka diɲɛ so sigi la i bange fɔ ka bila i b'a ko waati min na dabali o dabali b'i kɔ k'a tiɲɛ ka b'i kɔ baji kankan ni lɛngɛ ladɔn de b'a kɛ awɔ n'i ye baji kankan sɔrɔ k'a fara ɲɔgɔn kan Maiga ka lɛngɛ ladɔn k'a ni lɛngɛ ladɔn kɛ daga kɔnɔ Maiga k'a tobi k'a ko dabali o dabali b'i kɔ siri o siri b'i la Maiga a b'a bɛɛ tiɲɛ ka bɔ yen baji kankan de b'o kɛ o tɛmɛnen tuguni an b'an to o kɛlen o la baji jiwoyɔnfɔlɔ ɲama kɛrɛnkɛrɛnya ma kɔfɔlɔ ninnu kɔnɔ an balimamuso dɔw bɛ yen Maiga u bɛ lajɔ u bɛ taa se fɔ kalo 13 ma ka sɔrɔ ma jigin kalo 13 b'a sɔrɔ ka sɔrɔ ma jigin kɔnɔ bɛ da
a dɔw ye dabali ye a dɔw ye bana ye a dɔw ye Ala ka sababu ye nka muso bannen jiginni ma min bi a kɛ jiginni ka se ka sira sɔrɔ kɔnɔ dalen jiwonfolo ɲama de b'o kɛ nka n'i b'a kɛ i b'a kɛ village ninnu na c'est Bamakɔ jiwonfolo ɲama ninnu nɔgɔlen don dɛ i bɛ village dɔ la jiwonfolo ɲama ninnu a jɛlen bɛ sɔrɔ yɔrɔ min na i b'a fara ɲɔgɔn kan i b'a don daga la ka a tobi i b'a min i bɛ to ka dɔ mun kɔnɔ la ka jigin k'a min mais a mana kɛ cogo cogo kɔnɔ mana da cogo cogo a b'a tɛmɛ i b'i yɛrɛ sɔrɔ hali n'a sɔrɔ a ye san 2 de kɛ a bɛ tɛmɛ k'o da an lamɛnbagaw ma. Amadi nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ foli d'i ma émission dɔɔni kɛra an b'a kɔnɔ dɔɔni an bɛ ka sɛnsɛn ka taa ban yɔrɔ la an y'a daminɛ ni yiri ye an bɛ taa laban ni yiri ye ka segin tuguni Amadi ka téléphone numéro 77 66 69 32 numéro filanan 75 17 08 44 n'i ye wuli hali ni Amadi sɔrɔ donc n'i y'a dɔgɔkɛ sɔrɔ a bɛ ci las'a ma a bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ karamɔgɔ ne tun b'an bolo an bɛna don yiri tako laban kɔnɔna la an b'o yiri fɔlɔ kɛ jumɛn ye o de ye balenbo ye balenbo jɔda jumɛn b'a la an ka kɛnɛya kɔnɔ walima an ka garizɛgɛko kɔnɔ walima an ka lakana kɔnɔ. Balenbo nafa ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma mɔgɔ minnu bɛ yen ni bugun bɛ da u ɲɛ la ni bugun bɛ da i ɲɛ la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ balenbo den ɲini k'a susu k'a mugu bɔ k'a daji mais i bɛ to ka ɲɛ ko n'a ye bugun mana kɛ ɲɛ kan cogo o cogo n'i b'i ɲɛ ko ni balenbo den a bɛ bugun tɛmɛ kosɛbɛ bon mɔgɔ minnu fana bɛ yen k'a fɔ ko sɔgɔsɔgɔ b'u la sɔgɔsɔgɔ in i taara diɲɛ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na ma ɲɛ sɔrɔ sɔgɔsɔgɔ na ka taa dɔgɔtɔrɔso la ka taa fɔ yɔrɔ caman na ma ɲɛ sɔrɔ n'o o b'i la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ balenbo den kelen in fana ɲini yiri dɔ b'an fɛ yan nɔ ko warasiankama ale ni banafara i bɛ nin saba bɛɛ don daga kelen kɔnɔ mais i b'a tobi i b'a min a bɛ sisan ban a bɛ sɔgɔsɔgɔ ban balenbo den de b'o kɛ Ala sigi sago. Amadi Samakara an y'o fana ta bi ka na ka kuma o kan Samakara n tutu. Samakara o fana nafa ka bon kɛrɛnkɛrɛnnenya ma an balimamuso caman bɛ yen kunbabi b'u sɔrɔ Mayiga kunbabi mɔgɔ dɔ tɔrɔ n'a y'i sɔrɔ Mayiga i tɛ se ka foyi kɛ ni kunbabi y'i sɔrɔ k'i b'a dɔn ko kunbabi de b'i la kunkolo b'i dimi su tɛ tile tɛ i t'i lafiya i tɛ dɔwɛrɛ kɛ dɛ i bɛ taa Samakara bulu ɲini n'i ye Samakara bulu ta i b'a don daga la i b'a tobi ka kunkolo wusu n'a ye k'a ko n'a ye nka ji tɛ min i bɛ kunkolo wusu ni a ye k'a ko ni a ye kunbabi mana kɛ cogo cogo a b'a ta ka bɔ fari la awɔ Samakara de b'o kɛ awɔ. Amadi nin diyara n ye kosɛbɛ yiri tɔ ye 2 ye halisa a bɛ yan dunu turu b'an bolo an bɛ don o kɔnɔ ani n tege ladɔn donc an bɛ émission kuncɛ n'o ye yiri 2 ye n'a ma kɛ baasi ye i da sɔrɔ. Dunu turu fana nafa ka bon bana bɛ an balimamuso caman sɔrɔ bi bi in na u ka koli bɛ tigɛ n'i ka koli tigɛra k'i tigi ka koli ye an b'a fɔ k'a kɛrɛnkɛrɛnya mɔgɔ kana taa ta ka taa kɛ ni sira wɛrɛ ye mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ka koli tigɛlen don i bɛ dunu turu ɲini ka tila tuguni ka tomi den ɲini n'i ye tomi den sɔrɔ ka dunu turu sɔrɔ i b'a don daga la k'a tobi koli mana tigɛ cogo o cogo Mayiga a b'a la na koli mana tigɛ cogo o cogo dunu turu ni tomi den tobi k'a jimi i ka koli bɛ na. Dɔw fana minnu bɛ yen n'u ta bɛ na n'a tɛ tigɛ o de ye n'a tɛ tigɛ dɛ o de ye tutu ye tutu lili ni koli nanila bana ka jɔ yɛrɛ k'a ti jɔ fiyewu i bɛ tutu lili ɲini k'a tobi n'i y'a don daga kɔnɔ misaliya la sisan i bɛ tobili fɔlɔ kɛ f'a ka gɛrɛngɛrɛ n'a gɛrɛngɛrɛna i bɛ tila ka ji k'a kan tuguni k'a tobi n'a wulila la i b'a sɔn ni tigɛ i b'a min n'i y'o kɛ a tɛ yɛrɛ 2 sɔrɔ koli bɛ jɔ awɔ tutu lili b'o kɛ fɛnɛ o tutu lili kelen jiri kɔrɔ jiri dɔ bɛ a bɛ san 5 kɛ hadamaden na a tɛ kɛnɛya jiri sugu o sugu k'i y'a ɲɛɲini dɔgɔtɔrɔ fɛ i y'a ɲɛɲini yɔrɔ o yɔrɔ k'a tɛ ka se ka nɔgɔya cogo si la i tɛ dɔwɛrɛ kɛ i bɛ tutu lili bɔ k'a mugu bɔ i bɛ to k'a kɛ jiri in la hali n'a sɔrɔ dingɛ dɔ a bɛ lafa jiri bɛ nɔgɔya k'o da lamɛnbagaw ma. Falaki la kɔni i da sɔgɔni ko karamɔgɔ Amadi Bayero nin diyara n ye kosɛbɛ émission kɔni sera a kuncɛyɔrɔ la donc tege ladon b'an bolo yan an bɛ o kɛ ka foli da o kan ani ladilikan bɛ e Amadi yɛrɛ bolo k'a di farafin baarakɛlaw ma n'o ye yiribɔlaw ye n'o ye somaw ye n'o ye donsow ye komi olu ye caman ni jɛngɛ ɲɔgɔn ma ye a ye baara kɛ ɲɔgɔn ma ye tege ladon an bɛ kuma o kan ani kuma kuncɛ kumaw. Kosɛbɛ tege ladon nafa ka bon kosɛbɛ
an balima minnu bɛ n'i k'a kɛ to ni kɔnɔtiɲɛ b'u sɔrɔ ntigɛla dɔ de bɛ kɔnɔ ko ka kɔnɔ nɔgɔ bɛɛ bɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya ma musolakaw ni i ye kɔnɔ nɔgɔlen i bɛ fɛ ka kɔnɔ ko ka kɔnɔ nɔgɔ labɔ ntigɛla dɔ i b'a don daga la k'a tobi i bɛ to k'a ji min a bɛ kɔnɔ nɔgɔ bɛɛ sama ka bɔ pepepewu ntigɛla dɔ de b'o kɛ awɔ ntigɛla dɔ in bɔlen kɔfɛ an b'a ye an balima camanba bɛ yen nɔ bi na i b'a ye u bɛ du kɔnɔ fa kelen ba kelen mayiga u si bɛ se san 15 san 16 ma waati min na mayiga u bɛɛ bɛ fara fara u ti bɛn tuguni bɛn tɛ a tɛ fɛ ka dɔgɔnin ye mayiga sababu b'a la a bɛ sɔrɔ depuis ni den b'a fɛ ko bɛɛ tɛ nkalon ye dɛ mais an ka farafinna yan u ye ko bɛɛ de kɛ ko nin ye ko kɔrɔ nin ye ko kɔrɔ ye tiɲɛ don ko kɔrɔ don mais a dɔw bɛɛ tɛ ko kɔrɔ ye a bɛ sɔrɔ den b'a fɛ mayiga n'i bɛ fɛ denw ka don da kelen fɛ n'i bɛ fɛ mayiga denw ka don da kelen fɛ n'i bɛ fɛ denw ka don da kelen fɛ denw ka ɲɔgɔn minɛ mayiga e min ye furumuso ye ne min ye wolomuso ye mayiga ye den fɔlɔ n'i ye sin min di a ma misaliya la n'i ye nunanbolo sin di den fɔlɔ ma i b'i jija ni filanan nana i bɛ nunanbolo sin a bɛ sin min ko fɔlɔ i b'o kɛ nunanbolo in fɛnɛ mais an b'a ye mɔgɔ caman bɛ sin di o t'o jate den fɔlɔ la u bɛ taa nunanbolo d'o ma filanan fɛnɛ nalen tuguni sin di ko fɔlɔ u bɛ taa kinibolo d'a ma mayiga o de bɛ na ni denw ka fɔ ɲɔgɔn kɔ camanba ye nka den bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn minɛ u ka se ka kɛ ɲɔgɔn fɛ kɔrɔ ko min dɔgɔ ko min kɔrɔ ko o i b'i jija n'i ye den sɔrɔ dɔrɔn i ka to ka sin kelen i b'o kɛrɛnkɛrɛnya o sin min fɔlɔ ka ko o ye ka na sin falen ni i ye hakili t'o la a b'a to denw ni ɲɔgɔn minɛ k'o di an lamɛnbagaw ma awɔ kosɛbɛ kɔrɔnako ye awɔ kumakuncɛ kuma la folikan fɔra foyi tɛ ne bolo n bɛ foli laden maliden cɛman ma ka foli laden maliden musoman ma u ka lamɛnni cogo ɲuman na n'u ka faamuyali cogo ɲuman na an kɔni an tɛ dɔwɛrɛ ye an ye cɛkɔrɔba ka lasigiden ye an fana ye kumakan minnu lase an lamɛnbagaw ma nin sisan ni minnu y'a ta n'a y'u mago ɲa an bɛ dugawu kɛ ala ka kɛ nɛɛma ye k'a lase cɛkɔrɔba yɛrɛ fana ma ni y'an sigilen bi ta k'a fɔ an bɛ nin fɔ a sababu ye ale de ye kɔnɔnajɛya k'a fɔ n ye nin ye nin kɛ nin ye nin ye nin kɛ nin ye nin i n'a fɔ a ye don min kɔlɔn sen o ji de bɛ ka bɔ nin ye bi wala an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma n'an donna mɔgɔ min gasi la o ka hakɛ to denmisɛnninya don Amadi ni diyara ye kosɛbɛ ne ko anw sigilen facɛn kɛnɛ kan ka sababu kɛ kabini anw yɛrɛ tɛ cɛkɔrɔba yelen dɔn an bɛ kumakan mɛn a kɛrɛfɛ arajow la an bɛ a ye arajow la a bɛ kuma a b'a fɔ ko a y'a to Amadi ka dɔ fɔ n y'a kalan na donc a y'o kɛ ka don min makɔnɔ o don de sera i y'a ye ko si bɛ kuma la n'a fɔbaga ye donc o kuma de nana jɔ anw ye bi o de la an sigi a b'an miiri janya mais ko bɛɛ n'a waati don an bɛ ala fo donc an ka cɛkɔrɔba ɲuman a mɛnna an kɔrɔ san 90 kɔ walima san 100 kɔ ni mɔgɔ mɔgɔ n'o kɛ i ka denbaya la donc i hakili la i kan ka fɛn o fɛn to ka taa i y'a bɛɛ to fo n'ala yɛrɛ kitira mun tobaliya la donc o foli bɛ yan k'o di e yɛrɛ ma e m'u jɔ a jɔyɔrɔ la ka ala deli tuguni a ka saya kama lafiya ye halisa kuma min fana bɛ ka fɔ ala ka kɛ kuma ye mun bɛ don kulo kunnandi kɔnɔna la donc bi réseau clé don kuma dɔw bɛ k'a ta dɔrɔn k'a tigɛ ka taa tugu fan wɛrɛ fɛ o bɛ yen ni mɔgɔ mɔgɔw kɛ an ma dab'o kama wa fana an ka laɲini t'o ye donc n'a nana mɔgɔ min gasi la kuma kɔnɔ o tigi ka yafa ma ne kun b'an bolo bi Amadi Bagayogo ka émission ta ko filanan na ka bɛn ni 2026 sunkalo o émission laban kɛnɛ an b'o de kan ni an b'a ko ala ka sunkalo ɲuman tɛmɛ k'a timɔgɔ ɲuman n'a ma ka dugawu bɛɛ jaabi aw dansɔgɔni ko mɔgɔ min bɛ ka kuma las'aw ma aw balimakɛ n'aw denkɛ Isaka Mayiga ka bɔ Actuel Media la mɔgɔ min bɛ technique la Lasine Jara aw dansɔgɔni ko n b'a fɔ n ko aw kan bɛ siɲɛ wɛrɛ Actuel Media sanfɛ merci